kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. Bi ye tarata ye janvier kalo tile 22 san 2019. Kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase Seydou Sila maraka faama fɛ. Ibrahim Lam misirakaw ka fimani kale to suya kɔlɛ la. Kunnafoni bakurubaw filɛ. Tile 2 Banyango Tchad wolomasiri tabaw minnu bɛ diɲɛ tɔnba fulanbulamatigiw ka kulu kɔnɔna na olu ka fatuli kɔfɛ mugujugu ci dɔ senfɛ. Agel Hok ale dafɛla na n'o kɛra sababu ye k'u ka maa caman bɔnɛ a nin na. Mali wolomasiri tabaw u ye dimi bɔ u la. Solonadon jɛkulu l'école karamɔgɔw olu tɔgɔ la minnu ye bolonɔbila kɛ octobre kalo tile 15 san 2016 o bolonɔbila sɛbɛn na u y'a jira k'a fɔ k'u bɛna tile 5 baarabila k'u bɛna o waleya u y'o ɲɛbila baarabila sɛbɛn u y'o labɛn. Senegali jamana ɲɛma Macky Sall ani Gambie jamana ɲɛma Adama Barrow kunungo u ye pont dɔ kurubokari pont min n'u y'a tɔgɔ da ko Sénégambie o ye Senegali ni Gambie jɛnbɛ pont min na o bɛ kɛ sababu ye ka tɛmɛni k'o nɔgɔya jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ donc baro la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na aw ni ce maraka faama ka journal Banbara lamɛli la dan tɛ aw la. An bɔra k'o de fɔ sisan tile 2 Banyango o tɛmɛlen kɔfɛ mugujugu ci o waliyalen kɔ Agel Hok ale dafɛla na ale jamana kɔrɔyanfan ka taa kaɲagayanfan ye MINUSMA diɲɛ tɔnba ka wolomasiri taba fugulanbulamatigiw Tchadi jamanaden minnu bɛ o kɔnɔna na ni mugujugu ci kɛra ka ɲɛsin olu ma a kɛra sababu ye u ka maa 8 o bɔnɛna a nin na maa caman o joginna kunnafoni laban ko Mali wolomasiri tabaw n'o ye forces armées maliennes ye bakuruba fɔla an kuma faamaw k'olu kɔni ye fasan ban mugujugu ci la dɔw ɲɛ la o kɛra kunungo olu ka mugujugu ci senfɛ u ye maa 13 mugujugu ci la jatigɛwale kɛbaw la u y'olu do bɛrɛ la an ka 20 janvier kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2019 o kɔni kɛra k'a sɔrɔ an bɛ sangabunda la k'a sababu kɛ ni mugujugu ci in de kɛra ka ɲɛsin Tchadiens olu ka wolomasiri taba fulanbulama tigiw ma n'a kɛra sababu ye k'u ka maa 8 k'o bɔnɛ a nin na maa caman olu joginna a jirala k'a fɔ ko faamaw k'olu kɔni ye mɔnɛ bɔ ni nin de ye mugujugu ci la jatigɛwale kɛbaa dɔw ka wulikajɔ senfɛ sigida la n'u ko ma ko tɔyi u ye 13 u y'olu do bɛrɛ la. Solonadon jɛkulu n'o ye lakɔli karamɔgɔw ka solonadon jɛkulu ye olu ye bolonɔbila kɛ sɛbɛn dɔ la kabini octobre kalo tile 15 san 2016 a jirala k'a fɔ u ka baarabila kɔrɔlen tɛmɛlen kɔfɛ u bɛna baarabila kura waleya dɛ o bɛ tile 5 Banyango kofɔ n'u ko ma ko heure 240 Banyango o bɛna kɛ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na a baara ɲɛbila sɛbɛn u ye u labɛn u ka kuma lasela ale ye o kuma sɛbɛntiya n'o ye Adama Fɔnba ye a ko u bɛna o baarabila in kɛ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na wa u bɛ wele bila u ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ma o bɛɛ lajɛlen ka a bato cogo la ko ɲinifɛn o ye 10 Banyango ye fɛn min ka dɔn ka fɔ 4 jamana fangamarabaw olu y'u kun don o de kɔrɔ olu ko k'olu tɛ se k'a tɔ ɲɛnabɔ o kosɔn sa u ko baarabila olu b'a waleya. Jamana ɲɛma Senegali jamana o tɔgɔ la Macky Sall ani Gambie jamana ɲɛma Adama Barrow u ye kurubɔn karili kɛ kunungo a kɛra nisɔndiyaba ye ka sababu kɛ u ye sen dɔ dilan n'an ko ma pont u y'o dilan Senegali ani Gambie ni ɲɔgɔn cɛ yaasa maaw ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na u n'u bolofɛnw a bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔ bolo ka yiriwa kosɛbɛ jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ Casamance sigida ko o wabɔ fɛn min ye Gambie ani Senegali o ni ɲɔgɔn cɛ. Jamana ɲɛma Burkina Faso tɔgɔ la Roch Marc Christian Kabore kunungo a ye minisiri ɲɛma kura a ye o sugandi o tɔgɔ de Christophe Dabire a kɛra maa ka baarabila kɔfɛ n'o ye minisiri ɲɛma kɔrɔ ye a jirala k'a fɔ minisiri ɲɛma kura in ale kɔni bɛna wulikajɔ kɛ yaasa a bɛ se ka ka cɛbɔw k'olu fara ɲɔgɔn kan cogo min na yaasa gouvernement kura o ka se ka sigi sen kan Burkina Faso ale kɔnɔna na. Nin bɛ dan sigi bi la selu la min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ k'a lase a balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ Ibrahim Lam misirakaw ka fimani kale to suya kɔlɛ la ni ala m'an ka jɔnya jɔnna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati kelen ye radioso kelen ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma ni nin nisɔndiya kelen an ka baara don a kɛli o t'an tɔɔrɔ n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal Banbara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net cakɛbara bɔlɔlɔ kunnafoni disira don an na maraka faama ka journal Banbara a ka kunnafoni jataraw a ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye mun tora ne o ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn
a ka kanuya kurayali la sanga ni waati ka ɲɛsin an filɛli ani an lamɛnli ma radio bɛnkan 97.7 fiɲɛ suru ka bɔ Sugunikura Kuluju nagakɔrɔla na aw k'an bɛn sini ni Alahu subahana wa taala n'a jɛna n'a ye. Maraka faama ka bi journal Banbara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizum.net ye.